إن شاء الله أن قدر السؤال أن يبلى يرمي نال الصنع أن بنا تو يركلنا أن بسورة التوبة كنو آية دورنا أن بنا والنودي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye samedi suye hijriya bakele ani kemenani ani binani sahar zuli hijja minye hijra sankalo tani fulanna bisuinye o bisabanna de miladi nasaraw ka jate bafula ani tani kononto sankalo segina bisuinyo bisabani kelenay ambe bako jikorni golofula masjid salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا انسلخ الأشهر الحرم فقاتلوا المشركين حيث وجدتموهم إلى آخر الآية. نهاية من فلنية على يرى أكو فإذا انسلخ الأشهر الحرم نيل حرم كلو نوبنا انسلخ انقضى نيل حرم كلو بنا على كلو نونم بني مثاليا بوصولي فينا نيفم بوصو كابولو بوالا بيو انسلخ كوريو دي. donc wala ko nilla horoma kalo nunum banna nilla horoma kalo kuma fulana nala tawsir kalaw bolo doko la horoma kalo nani done min be qur'ana kono. inna iddata suhuri indallahi isna asara sahara fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تجرموا فيهن أنفسكم. دوكو نيلا حرم كروناني دو وناكرا نيلا حرم كروني أنكو دات من ديرا مشركوما آيات سلبا كلو تلتنا. دونكو أبكي سوغت من ديرا أماني وبنا أكاكلي saliba kalo to ani muharamu kalo dafale ni o banna doro donc lahidu min dira kafiru ma o banna na don na kera la horma karo done nununde ni ne tawsir kala doka kuma fulana mimbe min tawsirila uluko kalo munu fulen ni la horma kalo munu fulen ni ala kante la horma kalo done nunu na kamba made kalo nani min dira mushrikuma odo anko atawsire la kalo nanu de dira mushrikuma ukata madu kolo ka chogo mi nyujia o kalo nani yata saliba kalo tiletana ani saliba kalo to ani muharamu ani safaru وبتا الربيع الآخر وبتا با وطنا. donc abekomi nanko kalonnani min duruma aya kambo odema la hurma kalon min be do wala
salliba kalo to ani muharami kalo donc to be ke safaru ani arabiul akhir arabiul safaru arabiul sani arabiul akhir tanna nin kuma de ni sawaba kasuru tafsir la nin kuma ode sawabai me ala ko nin kalo nani ma horma kalo munna ka soro safaru te horma kalo e arabiul awwal te horma kalo e arabiul akhir o te horma kalo la min munna ala yu wele ko la horma kalo parce que hakli sigi dira mushriku ma kalo nani na ku kana kele la horma kalo hakli sigi duruma la horma kalo done na chogomi ko an kanu kele o hakli sigi nyogona duma diruma nin kalo nunu fanala ode ya to ala yu wele ko la horma kalo donc kuma sahalembe ode makalo nani min diruma ayata salliba kalo tiletanna kataba arabiul akhir tiletanna nin la horma kalo kambe nunu dema donc ala ko nin kalo nani min dira mushrikuma ko akanu kele nin kalo nani kono nin kalo nani mbanna faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum ay mushriku kele ayu soro yoro ayu kele dugu kolo yoro na ayu soro ye ayu kele min fana fulen ninye ala ya fo gorobali de la don bolo istisna umana ala ko nu soro la yoro ayu kele ayu soro haramu kono ayu kele ayu soro hillula yoro min kele dagara haramute ayu kele parce que ala ko nu soro la yoro de boko ayu afora gorobali lata me aya werebe oye ewa haramu keleli bo ola parce que ala ko aya were kono wala taqtuluhum inda almasjid alharam hatta yuqatilukum fihi fa in qatalukum faqtuluhum aya were kono ala ko akanu kele ala ka misri horomalen ka yorola fonu yaw kele misri horomalen haramu kono wala nu yaw kele haramu kono ayu kele men nu ma kele haramu kono kanu kele donc gorobali min fulen ni ala ko ayu soro yoro ayu kele haramu sentala nani mushriku soro haramu la antu kele fo nu yan kele de nu ma kele antu kele haramu la men nanyu kele yoro min te haramu ye ambu kele fulana ala ko mushrikina aye mushriki bede fo aya ka mafhumu kono mushriki iye nasarayo iye yahudiyo iye awa makka mushriki yo iye kafiriyo mushriki billahi bannice lahiru tannice iye musawo iye cheyo iye demisene iye makorbayo ala ko mushriku de doro nantara aya ka gorobalin ala aya ka jahirula mushrik demisenu nanya suramba faga mushrik muso nanya suramba faga che koroban nanya suramba faga chedo nanya suramba faga muso do nanya suramba faga basala ko faqtulul mushrikina me aya ka umumu min fulen nye chiden ka hadisan nana ka muso boala chiden ka hadisan sahalen nana ako jahadula muso te faga jahadula ante muso faga fonni muso yankele de sino anta faga ciden ko jahadula an kana demiseni faga jahadula an kana ce koroba faga ciden nyambali fana lahidu banni mushriki ce kitabe dunke yahudani nasara min lahidu banna ce asonna abenni songo dama o fana sentenina parce que citen ko man qatala muahadan lam yajid raihatil janna akoni mugo lahiru banni kafirin mince ikanan kele anti kele akoni mugo yo faga ite arjanna kasa surununa donc aya globally min fulani ni faqtulul mushrikina lahiru banni kafiru mununce nu benni songo dama ulu sentenina kafirin min ni muso sentenina demiseni sentala kafiri chokorba sentala nunun tekele jahadula ciden ka hadisa ye nunun bo aye ngorobalila nunun te faga jahadula ni nunun te aye mushriku soro yoro ayu kele
ووجوههم أكومنا نايومنا ناكداوية أيومنا كوكي أكا جوني ne o mandawe ni ummina likko fe nabu faqad ayu faqa ayumina wahsuruhum aku koro uka donyoro no ka bodaw aku ulu koro ula ukana donyoro soraw bolo ukana boyoro soraw bolo aku koro dugu koloka wa aqudu lahum kull marsadi aka jo unye uka boyoro yore akata jo sigunye uka boyoro ula akana ko kambe mushriku kono de tanke ni kalonani mbanna ko nu yansoro yoro mannu kele ayi ube yoro uka dugu kono uka tangana kono akata ukorore ayeta da sigu dala ku koro ukana bochogo soro bolo ukorolin ko ko fula dola kile imma una islamiya umma anu faqa ayatu ukorode kata sigi uka dugu dawla ukana bochogo soro ukana donchogo soro puru ko fula dola kile unoke umma una islamiya umma nu maso islamiya manu kile ayu koro akata sigi unyefe uka bosira wala kullu marsariyede uka bosira be na ya don ni sirafu de musiriku ka boyoro de ninye ayeta shigunye ayeta jo unye uka boyoro wala fayin tabu nu tubira kata alama usonna ala tamaka ala kelebantiya ko ala de dali masay ala kelempo de kanka baton ka katto nyumo na kamman kutu nyumo sabataye kalli mana ni ciden ka ciden yayi sallallahu alaihi wasallam wa in tabu abin ko fuladeta kiso ala kelemteru batoma anu sunna ciden ka ciden nyama nu tubiran nin chogola wa qamu salata uyasalli nati achogola sere kuma fula folen kofe kulu sabati uye salli fana nati achogola aqamu sala ni qur'ana be salli fo aba fo de wa aqamu sala atafo wa ada'u sala aqamu sala qure munye salli ka wajibu aka saratu aka mustahabu alla yasranya min kaka kono bisugun kala sim min kaka salli kono be ka sore bolo hay aka safatilu safau katile aw bolo wode to ko iqamatu sala wadiyatul imamu na bukhari bondalo kafo sawu sufufakum fa inna taswiyati saf min iqamati salat ayaka safu tile akado safatile abe salli joli de kono ala ya nyamara ni salli joli minye donc wa qamu salawiye salli nati achogola wa atau jakata uye jaka fanabo nu tubira uye seri kuma fulafo usallira uye jakabo salli alaka hake me hake mindo ale hakku ibadatu libadaniya ubafu sallima ko alaka hake mindo bato mindo farikolo bato de yoye jaka fanaye ibada de me ibada mindo ibadatul maliya o bato beken na folo de la nafuha mutaaddi aleka nafa beta mugawerema jaka aleka nafa beta mugawerema baton nafulo lama de nafulo baton nafulo lama o de ye jaka boy salli ya farkulo lama ye jaka boy bato nafulo lama ye we nafulo de na bebo nu ye salli na ta chogola tubira salli na chogola jaka bora fa khallu sabilahum atunye joli minke ukasirala ayebo ukasirala kasira buduye tante tubira salli nana chogola jaka bora atun jora unye sira mununa ayesira buduye parce que kera unyogona de sisa ukera silama de ayubila abubakar siddiqi alayhi ni aya de takaka ka dalilaye fi qitali mani jaka mogo munu ye jaka boli bali ciden fatulen kofe jamakulu do sorola ko ulu te jaka bo dugu mume
ko ulu tumbe jakka di ciden de ma ko tanke ciden sara ulu te jakka bo Abubakar Siddiq ye sebo fara ɲɔgɔn kan ko ale b'u kɛlɛ o ko an b'u kɛlɛ cogo di ciden ko sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah fa yushahidu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah واستقبلوا قبلتنا وأكلوا جبهتنا وصلوا صلاتنا فقد حرمت علينا دماؤهم وأموالهم إلا بحقها لهم ما للمسلمين وعليهم ما عليهم وكو أمبوك لتقولي تيرين قد حدثنا تقول لبغار المسلم لا أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة تيدن قالين يا مريالا أكم مغو كلده فو كسيركما فلافو كسالي كجاكبو نو يو كدرو يو فو درو كجولي تنغرامما وكان نفلو تنغرامما فو جولي حكري نفلو حكي نونو فانا بسيركما فلافو بسالي أمبو كلي چوكودي أو بكر الصديق ko ni mogo ye salli ni jakka fara ka bo ɲɔgɔnna ne b'i faga mogo ni salli ni jakka fara ka bo ɲɔgɔnna ne b'i faga parce que kurana aya min nana ni ala be jakka ni salli ni jakka bo tugu ɲɔgɔnna a kurana aya ka ca ala bo tugu ɲɔgɔnna kurana aya min na a ka ca kosɛbɛ donc Abubakar ko ni mogo y'u bɔ ɲɔgɔnna ale b'i faga Umaru ko ale ya Abubakar dusukun ferela katu fagali de ma u keledi de ma ale nano ye o de tinya ye fana shebo farala Abubakar ka Abubakar Siddiq ko akon munu ye jakkai mbali o tumbe anagan aw iqalan na togo de la iqala na togo de la anagan o tumbe nyame deni min di cide majakala no banna ko dinne mambu kele na cogo de la inqalan utumbe nyame siri garamin di cide majakala nu yo nyogona bali nema nu ma di ndu kele Abubakar Siddiq yo kele ayu kele aya adiloni na wodi ya to doni ke bawo yo diloni ayala ko mogo ni be salli na fulu bi bolo asera ni sabema ibanna ka jakabo wala makoti ka sallila ko parce que Allah yu tugu ɲɔgɔnna de ni ye kelen kɛ ka kelen to ye ala makote ye min kɛ ni mɔgɔ min sallira nafolo b'i bolo a sera jaka ma i ma jaka bɔ ko ala makoti ka salli la komi Abubakar ye derila ta n'a ye cogo min ko mɔgɔ n'a ma jaka bɔ a ka salli ne makota la n b'a faga de o de ye sababa ye fana Abubakar Siddiq y'u kɛlɛ fo u sagira u kɔfɛ u ye jaka bɔ donc derila bɔ o la mɔgɔ jama kulu ni dugu mume de farala ɲɔgɔn kan dugu mume u kan tɛ jakka bɔ ni fanga bɛ silamɛya la hali sisan nin ma touché silama ɲɛmaw b'a ɲini fo u ka jakka bɔ n'u ma sɔn an bɛ kɛlɛ ta u kama ni dugu mume de banna ka jakka bɔ an bɛ kɛlɛ ta u kama hali n'u bɛ salli hali n'u bɛ sun hali n'u bɛ seri kuma fila fɔ ni dugu mume jɛna la an kana jakka bɔ silama ɲɛma b'a yir'u ye jakka bɔ n'u ma sɔn an bɛ kɛlɛ ta u kama comme Abubakar Siddiq y'a kɛ cogo min mais ni mɔgɔ kelen jama kɔnɔ ni e de banna ka jaka bɔ ne i yɛrɛ jɛnanen dɔ n'a ye ko jaka ye farida de wajibi de don bagiluya de tora dɔrɔn i ma jaka bɔ i ye fasiki de i tɛ kafiri ye fasiki de an t'a fɔ ko an bɛ jihadu ta e kama e ye ala sɔsɔla de an bɛ waaju de k'i bilasira ou bien ni fanga bɛ silamɛya la jagoya silama ɲɛma bɛ jakka mini la jagoya ni kelen de don a bɛ jakka mini la jagoya mais ni dugu mumen de banna ka jakka bɔ kelen de bɛ ta olu kama donc Abubakar dilola ni aya la a don a ye baara min kɛ fana a ye silamɛya nafa o de y'a to dɔnnikɛbagaw ko qad nasara Allahu al-islam yawma uridati bi Abubakar Siddiq ko ala ye ni silamɛya dɛmɛ murutili don ala ye silamɛya in dɛmɛ ni Abubakar Siddiq ye a don ni Abubakar Siddiq tun ma jɔ silamɛya tun bɛ buruja mɔgɔ caman tun bɛ muruti ka bɔ
mi addu ala islamiyat de meni abubakar joliye uko wa nasara al-islam يوم خلق القرآن بأحمد بن حنبل دم من فنا نقرآن كدام فينا فورا وقت من فنا عليه الإسلام يدمني أحمد بن حنبل عليه فنا دي جورا كاويرا كو قرآن تدام فينا قرآن يعلق كما دي donc ni aya ya yira mogo nu kafiru nu tubira sallin na chogola jaka bora siraka biruye inna allaha ghafurur rahim alay jon sutra bagade ika junubula na baya fa'iye ghafur mustanqu min al maghfara maghfara munye nege bankufula nu tarakile yorola ubado ukuna abiku sutra abeke sababu ya fana biye munu kala munu ni bamurum bena kuna abekun kisi nu te kun soro ko fula yera hala sutura ani ka ke sababu ka kuin ka kisi bo kafuru bora odela arabu kanna jon fana ibe ala soso ibe ala kuta ala bi sutura mugote boy ka junubu in kalama ewa yomal qiyamah do fana ni tubira la ba ya faye abika junubu suturaye kasage ka ya faye ala yihinna masade وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون وكم من آيين من الإسلامية جونسين يدورو دي الله يسبب فو minyi sere kuma fula sali jaka ama sunni hiju fo don ke ba ko minyi sali ni jaka bo ko silamiya sere kuma fula kofe silamiya jonsen duro ko mununye bara wuye ubeka belebele baye nin ko fula de ni mogo sonna ka sali ka jaka bo akan na folo la nyema ato oboke to min tora akacha alape atigibu oto yinke min muwo mashi ka salli matrafa farra salli dura mashi ko matrafa na fulu babula mashi ka jakabo o ka su o ka ta hiju aka gele odi ato wala dana ni fulama silama jonshe mununye baraye adana ni fulama munna nununde ya akumba ba ni muwo min jorani ni fulaye ato akacha alape be jonai ni mugo mi masika joni ni fulaye a ika joni to ya kagele oda to ala yufo wa qala ku wayni ahadun min al musrikin astajarakan fajiruhu hatta yasma kalam Allah thumma ablahu ma amanahu ala ko cidema ni musrikin me nya anyini fe an ko mushrikun ni kalonani ko ni banna kele debe anni mushriku ce nanyu soro yoro bo ni o kele be awni mushriku ce ni mushrikin min nya nyini fe ewani ni aya min fana fule ni matu sede har sisa ni fanga be silamiya la ba chokoda silama nyema ni mushrikin min nya anyini fe ka fo ayenne bilankana ka jamana kono abaka qur'ana min kala abaka ke ka salli munun ke abaka ke ka silamiya min ken kana ka silamiya in laje ka laje ka qur'ana lame abe min fo qur'ana lan ko lame ka silamiya laje ni silamiya garanye na silamiya ni silamiya madon ka haklila na sagi katin ka jamana la ala ko ni mushrikin min nyene aw fe aya kai ni mushrikin min nyina aw fe kwaw bila kaddo aka jamana kono akana alaka kuma lamne ka silamiya laje ayo kaye akana ka jamana kono aka qur'ana lamme aw bodo bo don ke ba ko nana kalo nani kalo kele kata kalo nani ma ko ode be dama ko ke silama jamana kono kunna chayara sankela kana timoka an kana tamba dama ka wakati jandama na bo ke silama jamana la
anka wakati de dama wakati min te janya kosobe kalo kele kalo nani kwa kana sanko ni dafa silama jamana la do yo fo ni ala ko anka bila akana silama jamana la kana qur'ana la me wore fulen ni fana yeya nin fana cide nye barake nin nye sallallahu alayhi wa sallam wore ato cide sulhul hudaybiya ci quraishi ka cide tumbena cide ma minhum urwatan bun mas'ud wa mikraj ibn hafsi wa suhayl ibn amri wa ghayruhum wahidan bada wahid ninda ya to cide nye ningele ya silamau bolo ayere barake nay sulhul hudaybiya quraishi ye cide munun ci kana cide ma kelen nin nana ale tara dowre bena urwata bu masburu o bola hudaybiya sa o kera kafiru ka cide ya sura yere kafiriye mikraj ibn hafsi bala suhayl ibn amri bala unun anin nunu na nyogona o bena kelen kofe me cide ma foyi faga kula nimmin nana ibina do silamau cela o beseki mina o beseki faga minni aya koso silamau ala yen nimmin fo cide nye barake nay ate cide faga nimmin nana ibini ka cide nya la sey be sagi nimmin nana ibi ka cide nya la sey ibe sagi wodi ato dondola muslimatul kajjab mushaylimatul kajjab galon tigelam min nyafo cide nye rettilela ko alaye cide nye ayi cide unde ciu kana cide mamadina tuma maka cide unnana cide ma sallallahu alaihi wasallam cide ko muslimatul kajjab ka cide ma ako eska yedale mbalawa ko muslimatul kajjab ko cide ndedo ako hunne dale mbala ko alaka cide ndedo ako laula anna rusulullah tuqtalu la qataltuka akonna tumasru ni ciden te faga ntum bi faga na be sariya la ciden te faga na tun te sariya la ko ciden te faga ntum bi faga donc kafiru ciden ulu te faga ni mo me nya nyini silamaw fembe na ka jamana la kanana silamiyal togo yalla je ka qur'anan lamme donc ambe oke atigiye ala fule ko de foya wayne ahadu min al mushrikin astajaraka ni mushriku doya nyinu fe koy ka garanti ka kai ka ke aye akana ka jamana wula fa ajruhu garanti kai a garanti akana ka jamana wula hatta yasma kalam Allah fo akata alaka qur'ana me abila kana ka jamana wula ka hakili sigi kaka akaka qur'ana ilamme ni nyaayira ko qur'ana ye alaka kumade malika kumate jinna kumate hadamaden kumate qur'ana ye alaka kumade atigi abila kana ka jamana kono ka hakili sigi kaka aka alaka kumame summa ablighuhu ma amanahu o kofi alaka kuma laminin kofi abolo aye islamiyan laje ka projet ka jate mina aye dati min dia ama o dati timira ayata kallase aka hakili sigi yoroma ayata kallase yoroma ka hakili be sigi yoromi ne aya do ko silamate se ka faga aka hakili be sigi yoromi ayata kallase o yorola ni awiyata kallase aka hakili sigi yorola atera yorola yoromi na ka hakili be sigi ka fombora silamo ko ni marala wala akera ka kele bagay ni silama min ferela man ni ba faga na te faga aw bolode aw ba takalla se yoro minna hakili be sigi na bora aw bolo atera ka hakili sigi yoro la ewa fana kera ka kele bagay ko mi musriku to ni min ferela ma ala ubisa ka faga yoro la zalika ninkiri fana sababu ye munye ni ala ko ninka ke musrikiye bi annahum qawmun la ya'lamun parce que mogo de do mushriku ye mogo de do te fende do ute fendo de ute ala do ute dina do ute islamiya do donc no bilala kana silama jamana wala ka qur'ana lamme ka islamiya jate mina nu ye fendo a do be se ka ke ube tubi nu ye fendo a do be se ka ke ube tubi wodi ato ala ye ninkiri fonafu awa kera o chogo de la anya quraisu ka chide munu fo nu tumbena
ciden fe no nya bala ciden be dina la chogomi aka sebo ba bonya chogomi uba karama chogomi uka dina ka geluma chogomi no tara kofo uka mugo yo kera sababu mugo chaman do na silamiyala ukonya soro ciden ka sebo ciden ka gelu bolo chogomi uba bonya chogomi amunye dia kam masakawye qaisara anyu kam masakawye amma mo siye nubu kam masakaw bonya ka karama komi ciden ka sebo ba bonya chogomi o kera sababu kafiri chaman tubira donc mushriku te fende do wode ya to no ya nyina ko ko bena silama jamana wala ka qur'ana lamme ka silamiya nyanyini ayubila ukana uke adola nu ye silamiya nyedo ube tubi كيف يكون للمشركين أهد عند الله وعند رسوله إلا الذين آهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف يكون للمشركين أحد عند الله وعند رسوله كيف من فلان يسري في هامية ألا قل لا بشكة مشركية تقولي ألا في أنا كتشيدن في معنى نيجي ألا باري لنكو في مشركو يدي أين نفو بيّن تعالى حكمته في البراءة من المشركين ونجرته إياهم 4 أشهر ala ye hikima akabariya ana kaciren bariya kabo mushrikuma ayo banganye ani ala makunolin ko fe ka kalonani di mushrikuma o kalonani temenen ko fe awa ala kullahi dute silamani mushriki ce temimbe kele debe kalonani ko ni temenen ko fe lahidu be saka ke mushriki e cogodi ala fe lahidu be saka ke mushriki e cogodi a ciden fe kalonnani mbannen ko fe lahidu te tuguni mimbe kelede do me fo ala nana mo damado mushriki do bo ni fana kono kayfa yakunu lil mushrikina ahadu inda allah lahidu be ke mushriku e cogodi ala fe wa inda rasulihi lahidu be ke mushriki e cogodi ciden fe kalonnani ndafalen ko fe إلا الذين آهدتم عند المسجد الحرام كما لنين الله روتي الله نمشركي تي الله روتي تيدن مشركي تي كانوا ناني انتمنين كفي فو مشرك منو نانو أولي الله رو شري على كابا فرو مشركي كالتو دوبي أن كافر كالتو دوبي أني أولي الله رو شري على كابا فرو فما استغاموا لكم o kafiru munu fulani yo mushriku munu fulani nye ni min jora lahiduka awye na amal lahidu mborta ma guruja fastaqimu lahum afana katile lahidu ko tigiye akal lahidu dafa o tigiye bo ni lahidu yogo munu fulani nyala ye munu mbo ala do ko quraish makka kafirun ko hudebiya sa sulhul hudaybiya o kera hijira sangoro nadela ciren ni kafiru ye sulhu ke kallahi lusri santa ankana nyukon kele ko wallahi du de fulen ni ko ala kambe makka kafiru dema me kuma fulanna don ko nillahi dum min fulen ni ala kante makka kafiru made ala kambe mushriki wore dema arabu ka kabila tola kabila do be ko bani damuri ko ulun ciden tunillahi du shiri ulum allah du borto ko ala kambe wulude ma ko ciden kallahi du dafa wuye ko me makan kawte parce que quraishi an ko ciden ya ulu yallahi du shiri sulhul hudaybiya de hijira sangorona hijira sangolon fulanna laba quraishi yallahi du borto parce que yetti den ka kali nyogo al qaja'atan mushriku ka kali nyogo ye bani bakari ci den ka kali nyogo al qaja'atan bani bakari ni qaja'ata ye keleke
maka musriku ye bani bakari deme qaja ataka arabu bolo ne ka kali nyogo lahidu be neni ninche ni groupe ni nyogo janche nyogo kele lahidu be ni groupe wureche ate nyogo kele lahidu be neni groupe minche ni e yo kele ube ye mugo demo kele lila ye lahidu borto niche bo quraishi yo ke hijira sangulon fulana laba tumamu yo ke hijira san chegina chide nyukele parce que ye lahidu borto unu chide nche hijira san chegina chide ni kele bora ani kele bolo bora madina ananu kele maka dayele kera hijira san chegina maka dayele kera mogo do bolila comme ikrimata ibn abi jahl una nyogona unu bolila mogo ba fula nyogona chide nye ulumina abolola umina len ko fe akum makan kan au yere ka hakili law ne kan kan munke aula parce que ulu yen min ke chide ne bodo uko chide ma eye anka mo nyuma de yanka mo nyuma dende chide ko ji habo antum tulaqa ako ayeta ne ya kambila te foy kawla ni ayeta nyawbila obba fula ubetu biraw do nasilamiya ko sulu de biya e minye e makka dayele hijra san segina mugo ba fula de do nasilamiya la shiden ni mugo e wa batande bulila madina kanu kele ba fula tubira ukera batane fula ikrimat ibn abi jahli o kofe chiden yillahi du uluma ko fe mo fe mbolila ko akana ati kelati faga ikrimat ibn abi jahli nununa no o kofe u fana donna silamiala donc kuma la nyini aya la nyini te quraish kan kawma parce que wulu tubira hijira san segina ni sora jigina hijira san konontona de anko chiden tabuka keleke ya sagito kabota tabuka kele na de asagina wakati mi kabo tabuka kele mani sora jigina tabuka kele inkera hijira san konontona donc ni sora ni aya be jigi wakati ma yasuru quraish donna silamiya lakaba donc uluka lahiru dafa be fotuguni wa donc kuma la nyini sahalenye minye arabu ka kabila weredero no ba fo bani damur chireni unu tunye lahidu shiri uye lahidu indafa ma porto wa ala ko chidema kafiri min ni ay lahidu te ala ni kafiri che lahidu te chideni kafiri che fo mushriku munu nanu ye lahidu shiri alikaba misiri horomalena bani damuri nu ulu joraw kan lahidu ka ma gurja afana ka jo lahidu ka akana gurja inna allaha yuhibbul muttaqina ala bi alanya sernya baga de fe lahidu timme baga oye alanya sernya baga de mugo billahi de gurja ba porto ata timme o te sira alanya wala wadi ya to alay mu'minu nyamaru kan lahidu timme parce que lahidu timme baga alanya sernya baga de do be sira alanya ayaka mafhumu ya iranna mugo te lahidu timme alanya sernya baga ta te sira alanya كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون كيف ألقوا الله بشكك مؤمنين مشركين تقولي aw mu'minu lahidu beskake anim ka mushriku ce togodi wa in yajharu alaykum mushriku fulenu ulude ya aw ka sanfela so wa in yaghlubu alaykum ni ulude ya sesoro aw mu'minuka la yarghubu fiikum illa wala jimmata illa utabbali masruya jatemina an unawce wala jimmata utallahidu mina jatemina anuche alakum mu'min billahi halala lahidu besaka ke eno woche chogodi nayi se surika alede sera ema atabbali ma yakurushina che atallahidu kurushina che atalla ko kurushina che atesira alanye ka kola la yaqafullah
fi amurika parce que illa min fulen nye do ko qarabata do ko illa al ilaha ko ala nya siranya ute sira ala nya akakola donc aya mbu fula beta mushriku nunu fule de nu yeshe surauka ni kafiru yeshe surauka ute sira ala nya akakola ute sinji kuroshi na wuce ute lahidu kuroshi na wuce ube shiga fenwo fenke awla la jabani nyangile da ba ke awla usebe fenwo fe la jalla jabali la jabali nyanga kata la ba ke awla yurudunakum ube awje nyini fana bi afwahihim nu udawye nin fana wakati jumai naw mu'minu de buka naw mu'minu de be kafiruka ube nyogon kanu bila katawma nu daye ka fawye an be aw fere aw baw kanu de do ante ko jugo ke awla o bawu je nyini kan lajje ukoro nu dawye wakati minni aw be uluka o bawu je nyini ka kanu bila katawma nu daye wa ta'aba qulubuhum me udusukum banendo aka kanuma ye ala yayira kafiri na bika na le de bika ate sira ala nyai ka kola ate sinji kulosi ina ace ate lahiru kulosi ina ace oyede na bika men ni ede baka fana abe eje nyini kakanu bila katayima kanyogon kanu bila katima na dai kasoro adusukun sonnentiye kasoro adusukun sonnentiye ala be kafiri do de ala ya la man khalaqa ewa hari bijiya kafiri bebe nin chogodela ni jinya kafiri mugo ba fo nin kafiri jamana be an fe ubanka jamana fe an terude do uban demede ibe juru donna ukana se baya sorauka de ni se duruma auka dongo do besika fengo fenke awla la jabala uba beke awla uteshira alanya kakola utesinju kurusini anu che utellahiru kurusi anu che ubesika fengo fenke awla uba ke awla e français wo yero ma fo ko teriate wuluni mo woche wulubu kan na bari no fe français yo fo ko du katrite mo wochiye wulubu kan na bari no fe awa kafir bebe de bo chokola kata silama kafir bebe me chogola na fere layla ate fuy koroshi inache abeci ka fengo finkila ba kila men ni ba ka wakati mi shebe ede bolo aka sheba ya bere ede aka donc abe kuma duma de fuye ki je nyini kayila soaye kanyogon kanu bila katima ka surwa duskun kona tife wata ba kulubu o dawbe min fo awye o duskun be ba oma duskun kono aka jugu dodo duskun kono aka koli bagaw de do u duskun kono dabe min fo duskun be baoma wa aktsaruhum fasiquna alako kafiru chamanye fasiqide yala ni yoro kono la kafiri te fasiqiye wa kafiri ye fasiqide la jamba badal kufur junubu site kafiri ya kofe mais munna ala ma fo kafiri beye fasige ne yorola ako waksaruhum fasiquna parce que mushriku fana fule kafiru fana fule o do be hari ni kafiru hari ni mushriki do ibasoro hadamadiya do ba bolo kateme doka hadamadiya gasibe do bolo kateme doka hari kafiru yerela mushriku yerela hadamadiya gasibe do bolo kateme doka hadamadiya gasi unkoso lahidu min beina ce abadafa me kafiri chaman bede hadamadiya gasi nyere de korosile tu bolote lahidu dafa donc waksaruhum fasiquna ya nin fasiquna kore o chamanye lahidu bortolade nin fasiqa kore lahidu bortode kafiru chaman be lahidu bortolade do alama kafir be ke lahidu bortolade hari ni kafiru do ni mushriku de do kafiru do fana be hadamadenya korosile bu bolo agase korosile bu bolo ni lahidu min beina ce ata borto me o mancha kafirula kafir min ni lahidu beina ce na ba borto o de kacha waksaru mufasiquna koro akoro ninde ni yoro la lahidu borto o chamanye lahidu borto la de
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا نين كافر نونو ألك آية ويوفى لسون فتن لا فصدوا عن سبيله ويو يرسغي كبو على كسرما كمغو سغي كبو على كسرما istara kore munye ni eni kan na folo na sisa abi polo ina na komra sama minando kadiye abolo iye minayin tereme ka wori dama ka minayinta e fule ki ka wori de nyoni ki ka wori ta ka dama ka minayinta istara kore ninde donc kafiru fana ulu ye jiya nyana maya uyode bila la garanya mogo minya aka wori di minan tigima ina benna minan dola yi ka wori dama ka minayinta yala imam minayinde kanu kateme wori inkawa wori ato ya sa ye wori dola ye minayinde kanu bila wori nye sisa donc ye wori indi ye minayinta otewa ewa kafiri fana ye jiya nyana maya de kanu bila la garanya jiya nyana maya kanu ayode bila la garat nye ode yato ala ko istaru bi ayati la samanan qalila nul limanani alaka aya uye ube saram min suru lagara ube kisi min suru lagara ube arjanna min suru lagara ube nafa min suru ka jiyan nafa min suru jiyan la uyo bila kalimanani alaka aya uye uyo ka jiyan nafa suru li bila onye o jiyan ya fay munye do ta nyema ya kanu do ka joyoro kanu do ta nafolo kanu do ta togo kanu parce que yahudiya fule o ya do cho nabi mallama de muhammad sallallahu alaihi wasallam me ciden nana madina ulu tumbe u kam mo kan nyema ye ulu de kiri tigala u kam mo ni nyogonche u be suro femina mo la mo bu bonyani o joro yoro de u ya do nulu limana ni cidenye jamate tugu ulu ko tuguni ulu yerebe ke tugu baga dode ka tugu cide na sallallahu alaihi wasallam donc joyoro nunun kanu kama ani kiri jugu tige ben na folo munun soro la o kanu kama anu ka nyema yau kanu kama ode ya to malli manane alaka ayawu yau malli manane ciden ka cide nyai istaru bi ayati la samanan qalila qur'aninde ode ya to sufyan ibn wayna ko من فسد من علمائنا ففيه شبه من اليهود ومن فسد من عبادنا ففيه شبه من النصارى أكون كدوني كبغى ناكرة دوني كبغى جوية أكون يهوديا نغنا ديرو من يهوديا بلنو مالي مناني ألاك آيو يكالي مناني تيدني فومو بلني جيان نفانينيتي جو يورو utumbenye maya mununa ani jinya nafulu minin tumbe duma ni jama mimbu ko ani togo mimbu unofe o doronde yo bali no malli manani cidenya o malli manani laka ayawe awa doni ke ba fana ni kera jinya kono ebe do yoro min nay desira ka ala ta fo desira ka ciden ta fo ika do yoro de kama i desira ka ala ta fo desira ka ciden ta fo jinya na fam min be fara nyogon ka kana imade i desira ka ala ta fo desira ka ciden ta fo de tanunu munun be kela o kana tige jama min bi no fe o jama kana cari kaboyila ere to ko yahuda nyogona jinya nafa iyo de bila alaka aya wunye iye jinya de ta kallagara bila iye e walla jinya de ke iye lagara ikallagara fere jinya ma dole ke ba jugu ni e ko ni be cinya dogo ni ka joyoro makarli de ka cinya dogo ni ka place de ka cinya doni ni ka to nyini de doni ke ba yo ke i ka jiya walla gara fale jinya ma istaru bi ayati llahi samanan qalila mori gana do betani ayata kubu ayen ke ukaddeli lay ni tara adofe ko aka barake abafe ko aleka kalimu shi abe kalimu she ni minke ko o sara doro ko aka kalimu se ni songo yere wa keme de folo
أني كو كرمو كيو ماتشا الله يركو قرآن كونو لا تستروا بآيات الله ثمنا قليلا الله كون كنا كاياو فرجو سونغو فتني لا أيني آية بإيدي كامنة إمي على كتوحيدين بلا ده كتيرين كسنة بلا كتيب يري بلا سوكونو كبي بارك مغوية كما كو دلا كعلى كتوحيدين بلا إيدي على كآياو فلي كو فرج سونغو فتني لا إمي كجيان أنتري كجيان نفتا كتوحيد بلا على كلب بنجلا كلم توكا بتو كتوجيدس كسنة كو إمي نيو بلا ده كتاشيكي سوكونو كوي بارك مغوية ده إيدي آية نيمنه إيدي على كآية وفير سونغو فتني ما مين ناني شجرة وتده وده تسوق سلا بونتمي أكو أكو بيدا تيجي بيدا مو بيجي أكونو نيا كلوشي دونك باجو بيجي أكونو نيا كلوشي أبدل لكني آية أبدل لكني حديثة يباسرو آية بايردك يباسرو حديثة يرد باكا منه كاكا غلونيرا بيدامو أبدل لكني آية من يباسرو آية بايردك أبدل لكني حديثة يباسرو حديثة يرد باكا يده donc samanan qalila yede mo kallimanani alaka aya wuye limana haqiqala unana chogo mi kufo chogola ka barake no chogola ni mo mi nyo o fale jiya jo yoro kama jiya na fa kama ede toge ko e alaka ayaw yu fale songo fitinila istaru bi ayati la samanan qalila fasaddu an sabilihi wiye mo sage ka bola kasirama wiyere sagira ka bo alaka sirama innahum sa ma kanu ya'malun awa alaku yebara min kenni nye yebara jugu bele ba kenni ka jinya fale ki kala gara fale jinya ma ni mugo yo ke ka ala tabila ka chiden tabila ka jinya anteru ni ka jinya nafa kama alaku yebara jugu bele ba ke yebara min ke bara jugu bele ba anko sufyan ibn wayna akonni mugo min chinyana anka doni ke ba wala yahudaw nyogona deyye ni mugo min fana cinyana an ka bato kela wala nasara nyogona de ye ni mugo fana ko ne ka ala bato nin kun fiya de nte della nyini nte mugo nyini nka ala bato nyire mate della ti bolo e fana nasara nyogona de ni be bato ke della jelende ka لا يرقبون في المؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون لا يرقبون في مؤمن نمكافروا فلده وتقروا شليك مؤمن ككباريا لا نوفر لمؤمن ما لا يرقبون في مؤمن إلا ولا جمة نوفر لمؤمن لا وتب سنجي كروسي إنوچه وتب لاهدو كروسي إنوچه وتب الله نسرنا كروسي إنوچه كافر كوننا يشي سر مؤمن كالدونغودو أتسر الله نيه يكاكولا أتس سنجي كروسي يكاكولا أتب لاهدو كروسي يكاكولا وأولئك هم المعتدون أيوة من كافر نونو دي يادانتوية ولو دي مغو يادانتوية نو يادالين دي جيانكونو فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون فإن تابوا نوتبرا آية من فورا كفة ألا يعنيغنا فويا ما يوبو نيغن كرو دوني فخلوا سبيلهم نيرو لألاكو فإن تابوا نكافروا تبرا كتا ألما سيركما فلا فورا وأقاموا صلاة ويسلي ناتي أتشغلا وآتوا جكاة ويجكا بو فإخوانكم في الدين أكبر مودد الدين لا أكبر مودد الدين لا من بأوية أبوية من بأوكا ونغنا بوكا نمو كافري نا يسيركما فلافو أي سلي ناتا أتشغلا أي جكا بو أكا جاهرولا
ay na yin nunun ke doro akeran doye ni mo min taba dusukunna ala ba tigi sarajiya aba sarallahu ara men ni mo min tubira sallira ye jakabo me jaa ta dusukun kono ayo yira angela kenema pura joli be tanga chogomi anna fulu be tanga chogomi na ta dusukun kono jiya ka jahiru la amba jate silamaye me la gara be konte kafiru de la ba fo ninde ma munafiqi ni mo min tubira sere kuma fula fora salli kera jakabora an koni ba kera an doye jiya jahiru la jiya bara nyogonya la akera silamaye an bono men na ya sora ye minyira aw na ode ba dusukun kono ala basara jiya basara lagara mu'mini do jiya mu'mini do lagara men na ya sora ye minyira aw na obe kene de kawta dusukun kono jiya ka barake nyogonya lamba jate silamai men lagara kafir de do ala ko de ma innal munafiqina fi dirkil asfali minan nar ala ko munafiqu bebe jahannaba dembe duguma de munafiqun ube jahannaba dembe duguma odi ato umar ibn al-khattab tuma mi ciden fatura akon mugoma ako ciden tumbe nyana ma yala wakati mu wahu be jiga aleka ni mugom minya la be seka wahu jiga ka ko tigi la hala fo ciden me an fure ciden fatura wahu te jigan ka de ni mugom minya nyuma nyira au nakeneka ika kenemala iye islamiya yira kanyuma nyira anna aw bi jate mugo nyumay amba igire anyerela anna ya suru idusukun kono idusukun mani obini ala cellagara me jiya koni kuna bi jate ando de ki bara nyogonya ni islam ambi awa igire anyerela hari na ya suru kono na mani obini ala cellagara awa ni mugo minye jugumande yira aw na kenema ifari kono kenemana la ika kenemala iye jugumande yira awna awun bi jate mugo jugu de ambi jate mugo jugu ye ambi mabo amma anti giranna hari ni kono ne duskun kanye awun te gundo do anti duskun do bina alache me jiya kono anti gira anyerela tanke ye kujugu de banganye donc islamia abe hada madenta ka jahiro jiya hada madin betta ka jahiru de ma me lagara ka ko be duskunde ka jiya ko be jahiru ka kene mala de ka jiya ko hada madin be konte ka kene mala de la me lagara be konte ni duskunde yawma tubla sarairu fama lahu min quwwati wala nasir afala ya'lamu idha busira ma fil qubur wa husila ma fi sudur ala ko yawmal qiyamah do gundo na fembe be bo keneka gundo be bo keneka ni mo min ka gundo bora kada keneka qiyama kenela na ya soro ika gundo na ko tumani fangati la ye deme bagati boloy o ika ko be chinyalende aya wire kono ala ko yawmal qiyamah do sumu be kaburu kono fembe be bo awa fenwo fen fana be dusukun kono bebe fese ka bila keneka dusukun fana tabe bila keneka donc hadama de jiya kono ibe konte jahirula me lagara hadama de be konte kono na de la donc anko abubakar siddiqi aya adilo ni ayala ka mani jakka ku kele donc ni yayira abubakar ta alayhi dilo aya inde la kasru hadisa be fa in tabu wa qamu salata wa atu zakka faqaddu sabilahum وإن تابوا وأقاموا صلوات جكا أسموا مني دماءهم وأموالهم مني حديثتهم بعبد الله بن عمر بولو مي أبو بكر ياسر ني حديثة أبو بكر باكا كوين كي وقت مي أكاد ديسوتا وقت مي عبد الله بن عمر كا حديثة إنتون تابولو أي علي دلولا آيات دلا كسر حديثة بالا كيديون كونيا مريالا نكم مغو كلفو كسير كما فلافو ka sallina ta chogola ka jakabo o chidon ko ninni sabakera asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha uka joli tangaramma uka nafuru tangaramma fo a hakke yala ni hadisa min tumbe abdullah ibn umar bolo na ya sura tumbe abubakar bolo della de ni hadisa della jelende ka abubakar ka haklinama
parce que cidon ko nu tugira de salli kera jaka bora de joli tangara u ka fagali joli tangara mais ni tubre o salli ra jaka ma bod joli matanga mais o hadisa tunte abubakar siddiq bolo parce que ni ayra shaykhul islam bun tamiya kitabu dilaninka arafu al malam an a'immat al a'lam hari sebo ayata sebo yere de la folo hari sebo yere chaman de tumbe ciden ka hadisa beta kelembolo ebe dode do ciden ka hadisa wala ite dodo ibe mindo ibe barake nay ite mindo ni mugo ya foye domi o do ibe barake na amisalia fulana umar ibn khattab tumami atumbeta san ani abaw gura tabun jarahina ka jama beno be bo san aw ko maru mo beta mi akwa beta sami de ko mbole ko fe chami anya me ko tawuna be de ko le rawuna nyono ko bana donay umaru aye muhajirina folo se kurbaw fara nyogonka ayu haklina aye ansaru madinan kawce kurbaw fara nyonka yu haklina nyini uye nyogo soso do ba fa ankata do ba fa kanata aye badri munu ye badri kele inke ayu ukace kurba wole ayu haklina nyini uye nyogo soso do ba fa ankata do ba fa kasabi aye muhajirina folo kace kurba wole ayu haklina nyini ulu bebbenna ka ankasabi o abubakar ko sisa neni ciden ka seba uteta bana segere ankasabi aba gona tabun jare ko umar ibn khattab ma akoy be bolala kala tigede nyawa ako aba gona tabun jare ma ntumba fe mo wore kan ni fo minte parce que umar tumbe aba ubeda tabun jare tumbo bonya kosobe de piccide nya fo ko ale de nim manton ka dana ya mai akon tumba fe mo wore kan ni fo minte mais tant que ede yafo ndepoli ala kala tigenye mbeta ala kala tige segere umaru yen fo ja aya soro della jelen ta umaru bolo ciden ka hadi saula ulu ben nin koy na wakati me ja aya soro abdurrahman ibn auf tara nyaman na kata kam makodola ona ale wuye ko lakalanye ko ciden ka hadi sabbe ne bolo ninna ciden ko na yetawuna naya me ko abe dugu minna nibe kana boka bolage nite kana ta segere ni hadisa tunte umaru bolo ayi mugo haklina nyini ye hadisan tuntu bolo atumbe abaw gala tabunu jarahi de bolo atunte ansaru kace kurba tuntado umaru yere tuntado ansaru kace kurba tuntado badri kace kurba munun tumbe tuntado muhajirina kace kurba munun tumbe tunte hadisan do umaru tuntado me atumbe abdurrahman ibn auf harisain tumbe abdurrahman ibn auf de bolo atumbe nyamanna anale ako ciden ka harisa benne bolo nina tuma ma ye hadisain fo umaru ya tiga fula kurota ka alatan basire delila suru lakaba usagira donc ode ya to har ciden ka seba yere kata seba bawla kana ce kurbawla seba kelente ko ciden ka harisa bebe min bolo utumbe nyogon dafade dobe e bolo dote ni bolo kana anana majhabin nani tafo odi ya to sosoli be majhabin nani bolo sosoli be majhabi tigu ni nyogonche yere tugu sosoli tede bambantia sosoli te kimba chinyama sosoli te iba soro majhabi tigi do hadisa do sera ema iba soro majhabi tigu do hadisa do bolo te e bolo o yet bora kiden ka hadisa do kalama eto kalama ni bora kiden ka hadisa do kalama soro fana to kalama ode ya to fonko nyogonya mimbe majabnu nyoncha sababu do yeninde parce que ciden ka hadisa do ne ka ciden ka hadisa be do alamu ke mo kelenye abe nyogon dafa de kata donc wala ko wakati banna ya insha Allah wa nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun aya laba ala ko ale ala abaka aya faran fansiya mo munum be fendo الله كنك دونك بغوي سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك